mutisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya Premier TV ka walasa ka kunafoni bi anga kunafoni ambe adamne ni CEDEAO mogo ka lanyini ye communiqué min bora bi to kalo tile kononto avril kalo samba fla mugani duru kuba nyini jamana fla infendo ye Mali ani Algérie ku katani kuma sirai no oyisi ka foye walasa ka jisuma bo gala ka galam bunu nyonche o fana ko fe nambore no ambi na Mali kono ya ibina ye ka fo ku abi fo mi mako tension diplomatique mimbe no ka abi konuna ndo de Mali na Algérie nyonche Mali do bora kata Algérie ambassade Algérie dala kati joye no kuka hakina nuka kuma ko fo nambore Mali kono ya yata ka laje kabo made marsila kana bilase sanla maba saba jete o de gana kabo Mauritanie ka fe kana Mali kono no e Mali de mun sigame Mauritanie nambore ibina ye ka foko anga faso ba Mali bay no o de ye jamana ye triple close koni no ye bana jugu do ye jamana ngono ajirala ka foko ama ba shegi ani kemeworo ani bisabani duru ko konde yeranga jamana kono sam ba fla mugani nani nambore ibina ye ka foko abi fofe mi mako taji few ndo ye carburant ye koni ko a chongo be ka yele anga jamana ye fando fe précisément Tombouctou ani ina fo chamanche yamfa no ye Mali chamanche yamfa nambore ibina ye ka foko Mali kono ya abi fofe mi ma précisément ko jabi min bora nyongo yew ni hakili sigu ni kuma munun kera parti politique uni jamana nyema uni nyonche wala sa doga bo parti politique ka hakela ko okoni ajirala ministre ko ministre délégué auprès du premier ministre akera ifenye mi jirala conseil des ministres kono min temana ibina ye ka foko amina do anga ina fo ina fo kono fonu kono ku développer ni yata ka laje CEDEAO ale koni ye communiqué do boga bimbi communiqué mi nu ya sabe anglais français ani portugais la o ya jira ka fo ku ba nyini Algérie ni Mali fe ku ka laje ku ka sika foke u ka benkola u ka nyogon sama banu dabla ko na fatola wa kwa ka do luye ku ka teme jamana u fe onu ka teme jiya mo fe anu ka teme siro waro fe sira mi ka to kuma o koni biseka ke ko bele jeli fray wa ku ba nyini Mali Algérie ko baden flamun bi nyogona ko ke nyogon sama bani ko dabla wa ku lu ba nyinu fe ku ka laje donda kal ni boda kale mi saka sabati chogomna ko baraka temeno o sirai ni ambore ambina nga jamana en kondo e faso ba Mali bay ibina ye ka fo ko galaya koni min kerambal Algérie nyogonche halisa Mali dondo koni uma chaman bora kata ambassade Algérie dala kata jira ka foko tienre la ko min ba keni ko uluma jenay no de kamali ka durun lajigi Algérie fe ani galaya wore no oye kuma galawiye mun tara kanyasi Mali finitigu Mali nyema ma précisément ani Mali de ma ko ulu ko ni ma jenay wa ko imbele jeli kera kunu tubabu karot le shege avril kalo sam bafla muga ani duru akerat balla bugu dawra bugu ko feno ambassade Algérie dala nambore Mali kono Mali dondo mun kun sigilembe précisément Mauritanie ni yata ka laje ma ba saba hake o koni de gena yemma wi ma munu hake dona folo munu gada habbu Mauritanie ka fe no Mali dewna ka jira ka foko ulu ka ko koni masabati wa Mauritanie yu genku la segi Mali kuna ku ni galaya koni be anga jamana kono ya ni yata ka laje ni nin konu bela jeli ko wuli ka jona jetemena utaka laje ma chaman be no ulu bi bo dugu chamana nin koina inafo kai inafo village do fana benno no ye anga dugu kono damsenu munu bi bo dugu masiraw fe kata tungan fe ni ma chama wode benin koina wani ataka laje damsenu nu munu gena ka Algérie ni chogaina ulu koni tienre la geleya ni toro mi buka bi ko wele ke bla Mali nyemauma kuka ulu magenjona ni deme mi biseka to no ulu biseka o mo sigiro sigi chogo soro uka dugula sigi chogo soro uka dugula kwa boka uka village la wani ata kalaje
Mali région bema o bisoro ni jama kulina munu ya ma ba sabani munu gana gabo Mauritanie fanfe kana Mali kono ni watina namboray ambita kanya bunankunka Mali kono abifo baname ma ko tuberculose niya taka laje ama keme ma bashigi keme woro ma bisaba ani ma fla ko de koni kera moye mamunu yera samba fla muga ani nani watula ko ni bana jugu ina ko akumbe ula donc wuliga joni baro be ba kemi sakato anga nyemo femi sakato ubiseka ni bana nu ani ni nyona chama ka fura soro ula wa kubali uka developer Mali de no wonche galala se Mali doma namboray ibina yaka fo ko nan tarama anga koron fe amfana ka tabla nga chamanchala karblan koni ndo o yeta jifenye e ko kwada mangalen ko sebe yenno wa yata kala je tumbutu kaw yere fesa ka abita keme woro litre kele wa yata kala je gele ya bade binin ko nungono wa abi fo fe mu mako sriya ko ko ne dolembe fana afere la sabla majugu nu ubitoku udenka tasani ke bebolo wode kama besrane ndo sabla Mali finitugu besrana ukana nafukulu bi taji nu fere majuguma majugu yara fana sirana ukana nafukulu lebi ukofo donc akera gale abaye population ma wode kama essence koni ateka yenya na re yoro dola wode la gale yaw ni toro koni abi population ga munumbe Mali e koronfe e region kana fala chamancha e region na namboray ambi ko numbe le jeli kuncheni miyasa wode anga parti politiku no yanga nafo fanganyini ton yemunu be Mali kono ukoni anyene kundu fe ku ka laje uga hakili faro nyon kambe sakato ko dobi bu hakela mimbe sakato mushaka minyini ka di parti politique ma kasenga di sabla parti politique mi Mali kono ka charo ko jugu wode kama wa koni nyina na ulu yere fe ku ka laje parti politique no be fara nyon wacho ko mina ku ka ashartu ku yere ka ashariya ka a laje ndubi se ka solution men sorala wode la parti politique ko ni bar chamange ni ko enka kata ada jamana nyama unye koro wode la ministre mimbe ko abi fama ko ministre délégué no be premier ministre karafe ne ale de charger len banin ko nuna ale ko ni ale ya ani papier ka gafe be fara ga jira conseil ministre la mente conseil ministre temenena ka jiru la ka foko bo baran nu ngoni bana sisa ngona ato drone ko numbi tasra min fe o ka jira Mali dewna ninde kunye ina fo parti politique ka koy wa anyine be fana ko Mali dem be la jeli ka do dakelen fe ka bo dakelen fe o ka faranya mo ka mbe se ka to nim parti politique nu o sigi choko be se ka nye choko mina wa fen chamambe no proposera akono ina fo chef de file de l'opposition ina fo abefo mako transmance politique no deye ka toka munu parti politique nu nyonje uno anyona chama désormais ni mao mabe ki elila parti dola ni bolla ka bola ki bita parti warela ay ibi debita joro ko ni bo perdi way bi ka parti era perdi e ko kitini ka ali horo ya era perdi ni senfewa wode la wuliga joni baro be ba ka misakato Mali parti politique ko ni obiseka franyonga ka ke jikulu dama doyi wa ka do dakalen fe ka bo dakalen fe dire o sengarete ko be camera la morsala to ko be bara ko mi bolo ni ne ku ye kuno foni anyi munu soro bi ka la sewma rédaction mimbe siglembe lumière groupe lumière ye lebe monu ke kadama wode kunyeni aw dengena balma kedo amar salatu Malion lumière TV maw ku ngambora tuguni ala nigo information yere igo lumière TV nigo fargolo nyanaje o kula foni igo lumière TV nigo koduma jamana ku ngam ko ba fa dugu ngola ni be o information yere so igo lumière TV ngamen bela Malion ko bele babé no nouvelle duma badobe surprise mondiale o lumière TV anniversaire di che ko be dugula Malion wa nyina ngoni an kembe ka programme ngoni no ni ngati bebi ni restaurant kono programme mina damne munela o fargolo nyaraje no be damne le 7 juin comédien journaliste agafara ekibu eroga ala o match be damne le 7 juin avec parler de la culture là synthétique terrain meno match be damne faut le 12 juillet aywa balonta o mara kunje sa finalement la au 2 choukele le 12 juillet amena concert belebele baké concert mi amena jamana artiste ba bele jele no Malion ko fara surprise uga ala lumière TV mo no te jonde we Malion sa ne gerebu fama no nga jama ngoni meno ne tawta do ne aywa boy ko kolokulu ala nyoko soro café des arts kon la ngani ko nge ko duma baye ala makew
Balmamso électrominal de jorobi aula o bana pew walma sokonominao misiri konominao studio minao salle de conférence minao fokata se baful minao ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique afla ni nibura memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique Che Mamutu Traoré iba soro yenno imo menacé minao minama aminam bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma o ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique Che Mamutu Traoré kayorola ni ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛn kulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ weche fune dimasi otmana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya